Balima alna kuma très urgent. Balima o Bina Jara bora ka kuma bi. Mega kuma forum na bi mardi 18 novembre 2025. Bina Jara ka kuma konana ay kuma chama fo amena décortiquer malien ni. Bina Jara ko ni mama minana kibe ka sitar ni mobili boli blé. Kuti mina blé ne kubi fadi. Bina Jara ka mogo boro yafo. Uko ni ya ye bi ko asimi ko tabe ko ni ya ye bi. Malien de chama tara fara ulu kampi. Ko Assimi yere de a fo dugula den dɔw ɲɛna ko se tɛ Mali armée ye k'u ka taa fara olu kan k'u ka accord signé ni olu ye. Bina Jara bɔra a y'o fana fɔ. Bina Jara ko ye mun yira ko y'ale fa ye ko tiɲɛna k'ale fa don ko mais ko ale fa minɛna de ko y'ale fa obligé ka bila ka kuma ko wa ko tɛ dɔ b'ale ka détermination na. Bina Jara ko tuguni ko maa ye Assimi dɛmɛ ko Assimi cuna bɛ amena Bina Jara re kuma kan kala Malien aye kuma chama fo bide amba kala aw ne anga je anga nyoro la me folo nu desera Assimi nunu yere ko dugu mo aye benga tani jadi suyi dugu desele sorola ka benga tani jadi suyi o damate Assimi yere na ka gouvernement olu yere kumana aw ni dugu do che kaseka benyini ani nyogonche nimbela jele kera dugu nunu desele kofe Assimi kele ne klara ka o dugu sarani munye ka wile ka to dugu la mugo kele ufaka ka soro kunu olu de yu ni di kuka nafolo di toro de ya dugu inchama soro do fakara do wilila mude kera nimbela jele sababu Maria bela jele ni kuma mesa Bina Jara mi cheka bala Bina Jara ira ulu ye mogo fakala di mais Assimi de ko Malien den do ka taa fara olu kan mogo caman dabali bɛ na ban Bina ye filɛ ka kuma min fɔ tiɲɛ yɛrɛ de don ne bɛna prévu dɔrɔn yira la a Yusuf Toloba lamɛn donso ka fɛn caman bɛ yen min'o fana yira u la bi an ka Yusuf Toloba lamɛn a ye kuma mun fɔ maliyɛnw an k'o lamɛn an kan ka mun fana fɔ an b'o fana fɔ an ka ɲɔrɔ kala fɔlɔ maliyɛnw n bɛ nin video ni n b'a kɛrɛkɛrɛ n ka lase Mali faamaw ma a ye nin mɛn sisan n'est-ce pas b'an ka video tɔ lamɛn sisan nɔ maliyɛnw n bɛ nin video ni n b'a kɛrɛkɛrɛ n ka lase a b'a kɛ to dɛ n ye yɔrɔ min t'a la je pense que voilà nin yɔrɔ de don a b'a kɛ to nin de don effectivement nin de don maliyɛnw n bɛ nin video ni n b'a kɛrɛkɛrɛ n ka lase Mali faamaw ma mɔgɔ minnu y'a kɛ ka accord kolokolo an ma yafa o ma dɛ bi Mali bɛ kɛlɛ dingɛ min kɔnɔ ni accord nin de kuma bɛ filɛ Yusuf Toloba fana bɔra sigira Bina ye kuma mun fɔ Yusuf Toloba sigira o kuma kelen de kan est-ce que a y'a faamuya Bina ye kuma mun fɔ Yusuf Toloba sigira o kuma kelen de kan a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn dɛ u ye accord di u taara ka taga Bandiakaraka Assimi Goïta ninnu de kɛ bon Bina Jara bɔra k'o kuma kelen de fɔ o bɛ sɔrɔ ka t'i sigi Bamakɔ maliyɛnw non maliyɛn minnu bɛ ka taa faga mɔgɔ minnu kan an b'a kɛ tan o fasodenjugu de don mais aw de Assimi yɛrɛ de k'u ka taa fara u kan Bina bɔra a y'o fɔ n'est-ce pas yarɔ o ko kɛlɛ ye tiɲɛ u y'a fɔ awa u ka donso ka mɔgɔ dɔ fana bɔra ka kuma o fana video filɛ minnu fana video kala prévu baden de bɛ ne bolo an ka ɲɔrɔ fana lamɛn ne donso dɔ ye wa an dun bɛ ka mun ye diɲɛ don o don Yerusu de bɛ ka na en force ka na dugu contre ka accord signé accord minnu kɔnɔna n'a bɛ fɔ k'u ka école datugu accord min kɔnɔna n'a bɛ fɔ Mali administration bɛɛ gɛn Wage yɛrɛ bɔra k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye k'an ka sɔn accord ninnu ma fɔlɔ yanni Mali ka kɛ Mali ye ka na an bɔ bolo la kuma tɛ nin ye sa donso ye nin kɛlɛ de kɛ o donso y'a fɔ i b'a dɔn da ko Assimi tɛ fɛn dɔn Assimi yɛrɛ de ko duguladenw ma a ye taa fara jihadistes kan ko Assimi de y'a kɛ i bɛ dɔw b'i sigilen to Bamakɔ k'olu ye intellectuels ye ɲɛ bɛ Basaro si la yɛrɛwolo Basaro sira n'a ɲɔgɔnna su sigilen bɛ fubu sɛ dusukun na bɔ tu sais mɔgɔ caman bɛ a ka ɲi san tɛ fɛ ka fɛn fɔ n dɔgɔninw ma a ka ɲi bon ni ça c'est des réalités an k'an pan o yɔrɔ kɔnɔ an tɛmɛn'o yɔrɔ la donc Assimi de ye nin baara kɛ Yusuf Toloba ko k'a tɛ yafa dɛ Yusuf Toloba k'a tɛ yafa
bon cɛ bɔra o de fɔ sisan an ka accord ko kuda san nɔ a yɛrɛ Asimi bɛɛ sɔnna sa Asimi de accord fɛngɛ mɔgɔ mɔgɔ a dɛmɛ a y'a bɛɛ janfa fana a y'o kɛ donc Bina Jara ye mun fana fɔ tuguni Bina Jara ko comment on appelle là mena vidéo yɔrɔ bɔ ka yira ko société fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko minnu bɛ Bina Jara ko société fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ ka baara kɛ citerne bolila fɛn fɛn bɛ ka na ko n'u y'a fɛn fɛn sɔrɔ k'u b'a bɛɛ faga an k'o yɔrɔ fana lamɛn. A bɛna kɛ fɛn o fɛn ye a tɛna dogo an si la kɛlɛ nin kɔni a bɛɛ ka taa société fɛn o fɛn banna ka baara in lajɔ ne ka citerne ni ka chauffeur de bɛ baara la. Ni Allahu Ta'ala sɔnna ma o de bɛ fara kɛlɛ in kan ka taa fɛ wa k'a fɔ an bɛ chauffeur ɲɛnama minɛ tuguni ka na mara o kuma tɛ yen tuguni an ma fɛn o fɛn sɔrɔ ni Allahu Ta'ala sɔnna ma min bɛ da sɔrɔsiw kan o de bɛ da u kan wa kɛlɛ ni Allahu Ta'ala sɔnna n'u ma tubi ka segin u kɔ yɛlɛma min bɛna don a la bɛɛ lajɛlen bɛna ye donc an bɛ min fɔ aw ɲɛna Ala k'an bɛn sababa ma ni ne y'an ka masala. Ndaya a bɔra a y'a bɛɛ fɔ citerne bolilaw a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sa dɛ Bina Jara bɔra a y'a fɔ dɛ n'aw fɛn ko n'u y'aw fɛn fɛn minɛ k'u b'aw faga ne bɛ conseil mun di citerne bolilaw ma a ye s'aw yɛrɛ la bilahi a ye citerne boli jɔ fɔlɔ ni maa ma sara nin ko la i sara fu la minnu bɛ k'u sigi Bamakɔ ko maliyɛn dɔw taara fara marifatigiw kan président Assimi Goïta yɛrɛ de ci bila ka taa fɔ maliyɛn den dɔw ɲɛna a ye taa fara marifatigiw kan n'i ko e ka jamanadenw ka accord signé ni ninnu ye o kɔrɔ de u ka far'u kan de n'aw ye hɔrɔnw di aw caman bɛ ka aw sigi Bamakɔ n tɛ fɛ ka kuma parce que n petit frère n ye Basaro ye panga puruti la quoi n bɛ ka yɛlɛ quoi cɛ dɔgɔ i yɛrɛ ka crédibilité ban wala n bɛ ka n dan tɛ ka faamuya quoi bilahi talahi fa bɛ bɔ minnu bɛ ka b'u supporter et minnu bɛ k'u supporter n ko président yɛrɛ de ko mɔgɔ ka taa tugu kɔ a bɛɛ preuve filɛ nin u yɛrɛ bɔra ko président yɛrɛ de et puis président bɛ ka ninnu diaboliser mais Assimi yɛrɛ de kelen kelen hali Jara transport la a y'a fɔ vidéo kelen na ko Jara transport Assimi ninnu de négociation kɛ ko Bina ka mɔgɔ ka hinɛ Jara transport la Bina ka mɔgɔ bɔlen ka négociation kɛ kuma o bilalen u bɛ tila kun ka taga Jara transport fana kɛlɛ c'est-à-dire mɔgɔ y'u dɛmɛ u bɛna yɛlɛ yiri sanfɛ ka tila ka tigɛ ni ye Assimi ninnu b'o de k'i la Bina Jara ka kuma kelen bɛ o ne Segu Tunkara ɲɛji de bɔ k'ali citerne chauffeur minnu ye ninnu dɛmɛ k'u y'a bɛɛ lebu Assimi y'a dɛmɛbagaw leburi kɛ cogo cogo Bina Jara bɔra k'a bɛɛ fɔ bi munna Bina Jara bɔra ka nin fɔ bi sini n bɛna vidéo filanan kɛ ko dɔ bɛ dugu la n kan ka jaabi dɔ sɔrɔ su in na n bɛna vidéo dɔ kɛ sini maliyɛnw ko dɔ bɛ yen dɛ Bina Jara ma bɔ a kun fɛ dɛ Bina Jara ye bɔli min kɛ a ma bɔ mais Bina Jara bɔra kun min na n kan ka résultat sɔrɔ su in na de voilà taalen ɲɛfɛ jaabi dɔ kan ka di yan Bina bɔra kun min na n bɛna o fana kun fɔ aw ɲɛna maliyɛnw Bina ninnu soutenir dɛ n tɛ nugu aw la dɛ Bina yɛrɛ soutienbaga caman bɛ hali armée kɔnɔ n ye n kale ala la sini n bɛna révélation dɔw kɛ a y'a préparé sini n bɛna ni révélation dɔw ye Assimi bɛ yɔrɔ min na bi Assimi daba ye sinɔgɔta ye bilahi talahi c'est à dire que fanga in fan bɛɛ infiltré la déjà i bɛ caman ye panga puruti la Bamakɔ non an tɛ sɔn Mali ka d'an ye bilahi u caman bɛ dogo caman bɛ nin ko in na i bɛ caman na panga puruti la Bamakɔ kɔnɔ minnu bɛ ka futinɛ créer Bamakɔ kɔnɔ a bɛɛ Bina ka mɔgɔw di ne de filɛ ka kuma nin fɔ a ɲɛna minnu bɛ ka taa Sulamɛkɛlɛ wuliw minnu bɛ ka taa fɛn wɛrɛ wuliw u tɛ dɔrɔn a bɛ tubabuw ka baara de la bilahi ne de filɛ ka kuma mɔgɔ bɛ Assimi fɛ o b'a fɔ de Assimi bɛn ɲini o kuma tɛ bɔ maa da soit naloma don soit a bɛ jugu ka baara la kuma banna pewu Bina Jara bɔra a y'a fɔ Bina Jara ko ye cɛkɔrɔba min yira ko y'ale fa de tiɲɛ don a fa don mais ko y'a fa bila ka kuma diyagoya de la a y'o kuma fana fɔ a ko tuguni ko olu bɛ yɔrɔ min na bi ko Assimi Goïta ko olu yɛrɛ parce que Bina bɛna kuma yɛrɛ conclu Bina ka vidéo yɛrɛ la kuma conclusion min a b'o dɔn wa Bina Jara ninnu bɛ fɛ Assimi yɛrɛ de ka taa ka bɔ yen olu yɛrɛ kana fanga la Bina nin tɛ fɛ ka maliyɛnw su Assimi na dɛ Bina nin yɛrɛ de bɛ fɛ ka Assimi affaibli ka Assimi minnu b'a fɔ ko Bina bɛ fɛ ka maliyɛnw ni Assimi bila ɲɔgɔn na Bina nin bɛ fɛ ka Assimi yɛrɛ de gɛn o de plan tracé lo min'o jaabi de kɛ sini vidéo ko o fana réunion dɔ kɛra o maliyɛnw réunion dɔ kɛra dɛ wallahi bilahi réunion dɔ kɛra dɛ Mali ni dugu dɔ ka di réunion taara ka dugu dɔ la ne kɛn tɛna dugu tɔgɔ fɔ dɛ Assimi kɛn b'a kalama n'i y'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ dabali bɛ ban bilahi talahi Mali ni dugu dɔ ka di ne n'ala cɛ réunion dɔ kɛra ye
o jabi mo da machine vidéo la bina ma ba kun fait ne ya me atiki ko ne ma ko bina be songa vidéo ke bi ko bina vidéo ke ka be blabi ne balamuna ernani ko fe ne bina ka vidéo cherle fa be ne te bina fe ne te bina ka kula mais ne be ka kuma réalité de ka au pays jamana réalité ne be ka kuma de ka. C'est ça que je voulais vous dire. Donc, bina bora kumana akokube ka muira kale fado. Effectivement, ale fado do. Asimika erreur kera muye bina ka kola. Oye ka accord ka jamana dom la ka accord signé. Bina bora hawo de fode. Donc bina ka kuma wera mfra fatuguni. Anga ja ango oro fana me. Abena ke fon ya tna dogo ansila. Nin fanga in nali ani biche mogo ye nin fanga in deme nin fanga in klara ka ke sababu ye ka toro lase atiki kelengelena bela jelemo asimu fanga in nali asimu de dugu nege ka fo dugu nyana ko mineu sorola jadi si ko bana ka dugu su ka ke kojugu kan dugu ye marfauta ka jadi su kele yoro chamana Fokata se kumana mina dugu nunu desera. Asimu nunu yere ko dugu mo aye benga tani jadi suyi. Dugu desele sorolaka benga tani jadi suyi. O damate asimu yere naka guvernama olu yere kumana au ni dugu douche kaseka benyini ani nyogonche. Nimbela jele kera. Dugu nunu desele kofe. Asimu kele ne klara ka o dugu sarani munye ka wili ka to dugu la mugo kelen faka ka soro kunu olu de yu ni di ku ka nafolo di toro de ya dugu in caman soro do fakara do wilila mude kera ni bela jele sababu ye asimu ka negeni ka faye do kele la jadi siko bana ayon kalo min tege dugu ya dugu wilila ku yere do ko in kono o dugu nunu chile kofe nu desera adoye benyini kanu sigi orola asimu be klaka munke anaka arme ani delenga munume kolu fara nyugonga ube no dugu kele una ka klaka no dugu la mogo ufaka ko muna uye benyini jadi sufe ka soro asimu yere de ya nyini ufe uka benyini ni jadi suye asimu yere de ka gouvernement nana ka benyini auni adugu douche mbade oye dugu tai oflana ye jumaye sorase munu nyu nidi asimu mo kubi asimu ka fagain kolosi ka defa nube tere kani kelebe olu ni auni nyogonche o sorasi dobe anyu mine beredemu kono o dobe ujokini minena a dobe anyu mine duguta siraula ga sorasi nunu be munyini anfe aye nyamo akanga video ke ka yara asimuna naye anga video sera asimu be wili abandeme o sorasi nunu ye video ke senya joli asimuti kala era do anyina ka beni oye asimu be kowere ude la minte oko nununyi donc oye sorasu ta fai anga bola anga ta jara transport la jara transport ale de wuli la ka mali arme demeni kuna folu ye ka muko di umo uku faka muko sokabe ka jamana de deme donc do ka mine be uye arme la donia ka uka samau mine ka di jamana famau mo munko so jara ya dabo munga mo ko ka jamana deme fokata se wati mina aunye jara kelele na ne aunye jara la jo wati mi jara mugo ya la nyiri au misega nyaumo ka sira di umo donc au makuma asimu yere de ka gouvernement ye la nyiri ke au ga se ka sira di jara transport mugo mo ukasiku ka barake donc oluka la nyiri nye munye peut-être ube fe do de fe jara mugo bolo anta do an gwanima uka kuma ujati wakata se jara nye mugo bora ka yafa nyini wati mina an ma kuma were ka nye sira di jara transport mo
Asimu nana jara transport sarake munye kaka barau bela jele la jo kake komi jara ye kuma ɲɔgɔnya ɲinini anw ye ka sɔrɔ olu ta kalama ka sɔrɔ olu yɛrɛ de ye sira ɲini anw fɛ sira ka di jara ma komi anw ma olu lamɛn donc jara ye yafa min ɲini o de kama anw ye sira di jara transport mɔgɔw ma Asimu nana jara aw bɛɛ lajɛlen nin bɛ san dɛ a bɛ tila tuguni u ye hali silamɛ minnu ye Asimi dɛmɛ Asimi tilara ka silamɛ tilancɛ bɛɛ don kaso la Bina filɛ ne tɛ Bina commande o ne tɛ Bina fɛn tɛ Asimi ni Bina bɛɛ ye kelen ye tic tac nafigi minnu b'a la ka non an ka jamana soutenir an tɛ ninnu ka ko la Asimi ni ninnu bɛ buru ni kafe min yɔrɔ kelen u bɛɛ ye kelen ye u bɛɛ y'a mɔgɔ suguya kelen de a bɔra kuma fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye ni kuma yɔrɔ jumɛn bɛ ko nkalon b'a la a bɛ k'a fɔ ko jamanadenw bɛ ka jamana janfa ko ka taa fara ninnu kan mais n ko Asimi yɛrɛ d'a kɛ Asimi de ko malidenw ma a ye taa fara ninnu kan Yusuf Toloba bɔra ka fanga yɛrɛ ka danga don k'a tɛ yafa ma Yusuf Toloba ka vidéo koto bɛ se dɛ mais n bɛna yɔrɔ dɔ si an ka jan ko yɔrɔ fanga mɛn Maliyɛnw n b'i nin vidéo ni n b'a kɛrɛkɛrɛn ka lase Mali faamaw ma a y'a lamɛn ka ɲa mɔgɔ minnu y'a kɛ ka accord kolokolo an ma yafa u ma dɛ voilà k'a tɛ yafa u ma bi Mali bɛ kɛlɛ dingɛ min kɔnɔ ni accord nin de voilà kuma bɛ filɛ an ma yafa u ma bi an ma yafa u ma sini voilà kamani Mali kɛra Mali ye voilà jadisi kɛlɛ donna yan ka se sisan ma u ma se an na kɛlɛ face à face mun de y'a kɛ accord ne delila ka fɔ aw ye n'a population bɛɛ farala jadisiw kan Mali tɛ kuma bɛ filɛ n delila ka fɔ aw ye voilà voilà depuis Asimi bɛ ka accord ko in kɛ donsow bɛ ka kule ko Asimi k'a dabila Asimi problème fɛn fɛn a bɛɛ filɛ est-ce que nkalon bɛ nin yɔrɔ kelen na c'est-à-dire que donsow ye nin vidéo ninnu kɛ a mɛnna quoi ne bɛ k'a hakili jigin a kɔ de maliyɛn den fɛn fɛn bɛ ka marifa ta ka Mali kɛlɛ bi Asimi de k'u ka taa fara jihadistes kan a bɛɛ preuve filɛ nin Yusuf Toloba bɔra a y'a fɔ k'a tɛ yafa k'an bɛ dingɛ de kɔnɔ bi i ma Bina fana bɔra k'a fɔ Bina bɛ k'i waso n'a ye parce que fɛn dɔnbali de b'an ka jamana kunna an ka kuma tɔ lamɛn bi jɛnna mara bɛɛ dosow bɛ yɔrɔ min na bi ka daminɛ Majama kana fo Bangasi n'aw tɛ a tɛ yen mun de y'a kɛ accord kuna sini wumana ti attaqué wa Fatoma ni Sivare kan ye kilo joli de voilà mun de y'a kɛ accord mun de y'a kɛ accord voilà Douanza bi 5 km mɔgɔ tɛ se ka taa a banna mun de y'a lase u ma accord Bayagara bi 5 km mɔgɔ tɛ se ka taa mun de y'a lase u ma accord a banna qui dit que c'est fou a bɛɛ filɛ ne bɛ fɛn élément ta k'a da de voilà parce que dɔw bɛ n'i ye kalo yir'u la a b'a fɔ ko tile don bon voilà la réalité juguya kuma tɛ nin ye a Segu Tunkara bɛ ka nkalon dɔ Asimi la tɛ nin a bɛɛ filɛ nin ye Bina ye mun fɔ Yusuf Toloba mun fɔ a bɛɛ ye kelen ye Asimi de fanga don nin mɔgɔ ninnu na Asimi ye wagɛ de bila ka taa fɔ duguladenw na a taa far'u kan et puis i b'a dɔn ni faral'u kan mun don fana donso dɔ fana ye vocal dɔ k'a la c'est à dire n bɛ ka yir'a la cɛ ye jamana détruit cogo min ne ye miiri a dusukasi tɛ se ka ban quoi an ka ɲɔgɔn la a ye lamɛn a ye lamɛn Ngɔnɔ bɛ k'aw ka kuma lamɛn dɔɔni a ye lamɛn dɛ an ye faamuyaliw sɔrɔ kosɛbɛ a ye lamɛn dɛ bon minnu ko accord ko in tɛ tiɲɛ ye o sinangolen don o tɛ ko kalama ne bɛ yɔrɔ min na ne jɔlen bɛ Bangara ni Dikombo ni ɲɔgɔn cɛ a y'a lamɛn n bɛ n ka yiribɔw la voilà sinon mɔgɔw kun tɛ na yan dɛ mɔgɔw kun tɛ na yan fiyewu a y'a lamɛn hali mɔgɔ kelen kun t'a ye yan voilà mais bi bi in na u nana yɔrɔ bɛɛ sɛnɛ ne yɛrɛ jɔlen bɛ foro dɔ kɔnɔ n bɛ ka n ka yiri bɔ voilà
pe akila gumande oke accord ngo accord de oke bangara ni alamini be gouvernement ya accord signa magate ke masila kabini sungalo wati fokana si bima bangara na alamini masima faga folo ya akila we gume voilà gouvernement de accord signé voilà akuma kera gundo e nga bimba fode voilà tada ka akuma de wolendo ko fukono voilà parce que dugula de mun tara fara tero ka malen de woro be kulu kele ku ye faso de jugu de abe ka mogo chama kele ko faso de jugu do akra mogo be kele ko faso de jugu do asimi yere de ko ku ka ta fara jatike wale mogo kan kuma dugumun dogole mo de sekere foli flangena asimi bila yele iri safe ka teke ni anga nyorla mo ko jumbe ki jugu dans 2000 combien là 20 ou bien 21 anomru exact o ko mborangono mais devant public ko mo ka benkanta ay na me mais afo ka daga da daluji parce que ni mo ko ko daluji ay na me daluji mais ko ya no ka sesoro voilà o ko na ama sesoro wa voilà na ma sesoro ala ka se damo mais na ye sesoro ka an abandonné ka ban an na en pleine guerre en pleine jihadiste ka mo va an ba nyina ala ka abandonné ala ka abla dinge kono akse ka bo dinge kono anti ya fama bi anti ya fama shin voilà bo sisan aw ye mo black bengana ko ka benganta ko ya ne aga sesoro ay la me ama sesoro kuma voilà mo be bengana aw yere ko mo min ka don bengana de aw be tlaga olu de dogoya su ani tle ko terrorisme bi sa kala jodi ko dugu dem be kala terrorisme yi ko be sa ka ma bo mu ci jodi ko ne doso de kuma kan tanto bina fana ye kuma fɔ to dia sari asimi yɛrɛ du bila ku ka akwa bina ye kuma mun fɔ n ta tiɲɛ yan nɔ ni mɔgɔ b'a fɔ kala ne b'a bɛɛ caw ma ne bɛ fɛn kɔrɔw mara de i m'a ye ne ni vidéo man caman tɛ kelen ne bɛ bɔ ni ne bɛ élément ta k'a da de sɔsɔli t'a la quoi sɔsɔli tɛ ne ka nin vidéo la o bina ye kuma mun fɔ tiɲɛ de don asimi de ko maliyɛndenw ka taa fara bina ka mɔgɔw kan aw bɛ tila ka bɔ ko maliyɛn kelenw neni tuguni aw t'a dɔn kun min don tiɲɛna masabala caman bɛ taa jahanama kɔnɔ dɛ u yɛrɛ donso filɛ k'a fɔ Yusuf Toroba ko k'a tɛ yafa an ka na a fɔ cogo di misiw de don tile fɛ karisaw de don n'a bɛna taga a fɔ cogo di o bɛ bila mɔgɔw ɲɛ wa dugudenw fana olu fana farala terrorisiw kan a fɔ cogo di n'i a bɛ taa o b'a fɔ terrorisiw ye bon bɛnkan in bamanankan na o kɔrɔ ye di colonel Wage e ko an ka bɛnkan in ta bamanankan kɔrɔ ye di an bɛ taa bɛnkan jumɛn siɲɛ ani terrorisiw cɛ voilà terrorisiw an bɛna a ka koɲɛya kɛ wa mais ne hakili la bɛnkan ye o de o ka bɛnkan bɛnkan kɔnɔntɔn ou bien 11 a fɔlɔ Mali sɔrɔsiw bɛ na a b'a f'u ye wa n'o bɛ taa a t'a f'u ye ani terrorisiw bɛ taa a kana f'u ye mais ni sɔrɔsiw bɛ na a b'a f'u ye a kana sɔrɔsiw dɛmɛ ni donsow bɛ na a b'a f'u ye wa n'a ma f'u ye a b'an ka dugu ci a b'a siɲɛ wa colonel Wage e ko k'a siɲɛ o kumana a bɛ fara an kan ka taa Mali kan ci colonel Wage an b'a siɲɛ e ko an k'a siɲɛ ko Kasimu Koyite mais alors o kumana terrorisiw n'an ka ji banna n'an ka dumuni banna o kumana n'an ka muso banna a b'a ka musow di a b'a ka ji di a b'a ka dumuni di o bɛ na an fara an kan wa ni n'an mako bɛ bomu na ni mugu de bɛ susu ni fɛngɛ de bɛ dilan an b'aw ci a bɛ taa engrais san ka na an bɛ bomu dilan an b'a di aw ma fana aw bɛ taa bila a bɛ taa mini in bila militaires ɲɛfɛ donsow tɛmɛtɔ ɲɛfɛ a y'a mɛn siɲɛ ko ne bɛ ko ka siɲɛ wa a y'a siɲɛ et puis alors bon nin bɛɛ kɔfɛ e de k'u ka bɛnkan siɲɛ wa terrorisiw ka bɛnkan de filɛ nin ye n'i t'a dɔn voilà o kumana n'olu bɛ tɛmɛ a kana o ko fɔ militaires ye mais ni militaire kelen bɛ na a b'a ko f'u ye ni donsow bɛ na a b'a ko an fɔ an ye n'an b'a fɔ an ye an b'an ka dugu wuli colonel Wage ko an ka siɲɛ ko président ko tɛ an y'a siɲɛ mais nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ bɔ ka anw dɔgɔya ka bɛnkan mɔgɔ ninnu dɔgɔya ka tila k'a turu daw la ko olu tɛ se ka taa patrouille ko ye ko parce que dugumɔgɔ bɛɛ bɛ bɛnkan na ko n'o taara ko bɛ bɔ n bila aw ɲɛfɛ aw bɛɛ lajɛlen kuma in mɛn u ye nin de kɛ citernitigi fana bɛ k'u dɛmɛ ka na ni carburant ye u bɛ ka taa nkalon nɔrɔ olu fana tuguni c'est-à-dire que hali mɔnzuru quoi hali wulu fɛ teriya ka fisa ni Asimi ta ye ni ye donso de kuma e ma Yusuf Toloba bɔlen yan maliyɛn perewu de bɛ ne bolo ni mɔgɔ bɛ vocal nin na o maralen bɛ ne bolo a tɛ tunun dɛ ayi a bɛɛ bɛ n bolo hali ni n ka téléphone tunun a bɛɛ bɛ n bolo a bɛɛ maralen bɛ n bolo cogo dɔ la ne ka fɛn tɛ tunun na ne ka fɛn bɛɛ maralen don a bɛɛ bɛ n bolo ni mago sera mun ma dɔrɔn n bɛ bitɔni bi dɔrɔn n b'o labɔ k'o yira u la voilà la preuve Wage de taara fɔ ko duguladenw ka taa fara
jatigɛ wale mɔgɔw kan ni dun farala jatigɛ wale mɔgɔw kan o kɔrɔ ye jumɛn ye i n'u bɛ jɛ i b'i denw ta ka don terrorisiya la i b'i muso ta ka d'u ma u bɛ muso furu i b'u balo fana Assimi de ko maliyɛnw ka sɔn o ma e dɔ bɛ sigilen to Bamakɔ kɔnɔ Basaro si la n'a ɲɔgɔnna sugu bɛ sigilen to k'u bɛ maliyɛn dɔw dɔgɔya c'est à dire ne t'a dɔn ni cɛ in ye kalan modèle min kɛ quoi ani an ɲɛ bɛ dɔw la dɛ u bɛ pan ka purti la u bɛ ka essayer ka mɔgɔ la c'est à dire ne ye maliyɛn den sigilen k'i bɛ ka nin kuma fɔ sugu fɔ dɔrɔn ne b'i lajɛ quoi est-ce que e bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ est-ce que tu connais même ton pays voilà les réalités sɔsɔli bɛ na non sɔsɔli tɛ na bon hɔrɔn de halaladen kan ka réalité dɔn mais an bɛ halala kɛlɛ de la dɛ an bɛ kɛlɛ na nin ye halala kɛlɛ de a bɛɛ n'a na kɛra cɛ wala bilayi réalité de bangeli fila ɲɛna Assimi de problème ye wa sɔrɔsiw n'a b'a Assimi gɛ a gɛn bina ka kuma conclusion ye min ye bina ninnu y'a yira de u tɛ Assimi ko la u bɛ Assimi gɛn awa olu bɛna fanga ta bina ninnu kan ka fanga ta cogo min n bɛn'o sɛgɛrɛ fɔ a ɲɛna sini réunion dɔ kɛra sini n bɛ vidéo k'o kan n'aw bɛ sinɔgɔ la a ye to continuer sinɔgɔ fɛ bilayi ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna sa hali ni kumana u b'a fɔ ko ayi ke u ye maliyɛn bɛɛ kɛ jadisi u ye nkalon tigɛ ka nɔgɔ bɛɛ la dɔw bɛ bɔ ka tigi la gosi fan bɛɛ aw bolo ko de b'a to a bɛ fanga sɔrɔ non a tɛ fanga sɔrɔ Bina filɛ ka kuma mun fɔ bi a ye kuma mun fɔ Bina ye kuma mun fɔ ne n kale kuranɛ la n y'a bɛɛ prévu yɔrɔ la san ni mɔgɔ mɔgɔ wala n b'a ci ma y a pas de problème Bina ko Assimi de ko maliyɛndenw ka taa fara olu kan o ye tiɲɛ de Yusuf Toloba bɔra ka danga dun k'a ti yafa ko y'o de kɛ n ye donso ka vocal joli bɛ a baden min bolo Banyakarakaw duguladenw minnu ni terror bɛ baara kɛ sa olu fana bɔra k'u yɛrɛ défend ko Assimi e de ko k'an ka taa fara u kan an kɛ n'u jɛra bi e bɛna mun de kɛ a bɛna fɔ e y'i denkɛ bila ka taa muso furu e tila ko ka muso furu sa ko muso man ɲi e yɛrɛ dun ko k'a ka furu c'est-à-dire que mɔgɔw tɛ ka Assimi dɔn Assimi a ye taa ni Assimi buwa foronto fɛ yen Assimi kunkolo man ɲi kosɛbɛ bilayi ta bɛ ka cɛ de fana nataba minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ la nɔfɛ minnu bɛ k'u ka mouvement janfa c'est-à-dire que des traîtres minnu bɛ ka taa tugu Assimi kɔ u bɛɛ bɛ malo n'u ma malo a ka fɔ olu ma ko tu ɲamɔgɔden minnu bɛ k'u ka mouvement janfa ka taa tugu Assimi ko ta kɔ n'u ma malo n'a ye tunkaraden kari kunna k'a fɔ ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin ne de fana y'o fana bi a y'a sɛbɛn a ka da a ye bitati sɛbɛn a ka da u bɛɛ bɛ tila ka malo an man daji t'u bɛɛ kun cɛmancɛ la u b'an bɔra ɲɛ nin de fɔ Bina Badiara ka kuma bɛɛ filɛ a banna pewu maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique kanda ka wari ci nɔgɔya a bɛ Senwave application télécharger n'a télécharger a bɛ ka kɔrɔpɔrɔ mo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta olu tɔgɔ bɛ garantie kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan badabada 1 € 99 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a ka bɛn caw